Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn hali an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate k'a dɔn k'o lakali bamanankan na o de don wajibate k'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i k'a dɔn maa o maa n'i tulo fɔlɔlen bɛ i k'a dɔn jɛmukan ɲuman i b'a sɔrɔ arajo jɛkafɔ fɛ kɛn yɛrɛ ye arajo so minnu bɛ furanjɛ la wajibate k'a dɔn olu bɛ kɛ sababu ye k'a cɛri ni maa min taara danpan jariso danpan jariso sisan i b'a sɔrɔ dugutigi b'a ka gwɛlɛ kan i k'a dɔn an ka cɛkɔrɔba min ye i ye tugunɛ Tunkara o nɔgɔmalen b'a kɛrɛfɛ u tulo fɔlɔlen bɛ ka arajo jɛkafɔ lamɛn wajibate ni maa min taara Shagaba ka tamani sisan b'a sɔrɔ i k'a dɔn an ka cɛkɔrɔba bɛ Jɛli Hame i k'a dɔn ani Shagaba denw u bɛ arajo belebeleba kɔrɔ min ye kunnafoni u sigilen don k'a kɔnɔ foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsiw bɛɛ min ye Ahmed Jakite ale de bɛ nɛgɛw la n'a ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na sisan wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant bigoma sɛbɛnfura in bila bɔli la nin y'a bɔli ko siɲɛ 5795 san 29 o mana sɔrɔ baara o baara la wajibate hali ni ma fɛn sɔrɔ o la wajibate na lakodɔn Dawuda Sangare ale de ye nin sɛbɛnnin in kɛ a ko min ye Bamanjuw ka awakodɔnbaliya a n'u ka wuli kajɔ cɛjugu wajibate k'a dɔn a na b'u da ko a ma bɛn nka siga kɔni tɛ min na i k'a dɔn 22 septembre san o san o ye Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya ayiwa don ye i k'a dɔn o don ma se jamana kɔnɔ wajibate k'a dɔn wuli kajɔw ni tamasiyɛnw bɛ jira nka nafolo caman bi bɔ ka ɲɛsin 22 septembre ma ɲinan min ye ɲinanda in ye wajibate an na taasi ni miiri kɛ ɲɛnajɛ walima k'a fɔ hakilina wɛrɛ bɛ ta min n'a bɛ kɛ sababu ye wari ka bɔ min ye Asimu Goyita a k'o ti kɛ wajibate i k'a dɔn nafolo n'o kan ka bɔ ka don 22 septembre la hali min ye ka jalaw mun wajibate a wari bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan k'a ta hadamaden ni tiɲɛna maa joginen cayara a kɛra civil kunda a kɛra sɔrɔdasi kunda wajibate k'a dɔn Bamanjuw ka haraba taa yɔrɔ t'an na bilen i k'a dɔn jɔsen kelen t'an na u mana fɛn o fɛn ye bi wajibate o kɛra civil o kɛra sɔrɔdasi k'a dɔn u bɛ haro k'o kan sɛbɛnnikɛla ko hali n'a kɔ i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya u yɛrɛ bolo wajibate i b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kodɔnbaliw ye nin binkani jugu in i k'a dɔn ani nin maafa jugu ye anw ka jamana kɔnɔ bandon b'a la bato tumutu binkɛrɛw ka kɛcogo min na a dɔnnen don kɛlɛkɛcɛ t'a kɔnɔ Mali min ye jamanaden gansan ye n'o ye civiliw ye olu de b'a kɔnɔ o waati kelen i k'a dɔn min ye dugu min n'o ye Banba ye Gawo Burem nin bɛɛ lajɛlen dabɔ k'u kun ye civiliw de ye ɛlɛ ni ka taa baga marifa tɛ maa minnu bolo ka t'u bɔnɛw nin na ka da dalilu jumɛn in na ani k'u jumɛn in kan minisiriw ani jamanakuntigi u y'u hakili jagabɔ kosɛbɛ nin kɛwale minnu kɛra wajibate k'a dɔn wari bɔta 22 septembre la o dabilala a wari bɛɛ lajɛlen nata ka don i k'a dɔn minnu kɔni joginna walima minnu vaatura a kɛra sɔrɔdasi a kɛra civil ye nin bamanjɛ wale ninnu na dɛmɛ nata ka d'olu ma o fana mana bɔ yen wajibate minisiri min n'a bɛ kɛlɛ kunna ministre de défense ancien combattant min ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye sɛbɛ ale ye hakili jagabɔ kɛ wa sɔngɛrɛw yɛrɛ ma wajibate o de ye décret u ye décret ta min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin wajibate k'a dɔn sɔrɔdasi bolo min n'o bɛ awa kɛrɛda fɛ fɔlɔ ko min ma réserve ani force armée de sécurité wajibate i k'a dɔn sarakisɛ minnu b'u ta u ka lama ni wuli ka jɔ la ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana ma a ko n'i y'o bolofaraw ta a ka ca wajibate jamana den o den bɛ yen k'a daminɛ san 18 na ka yɛlɛ wajibate k'a dɔn bana t'i la ko wɛrɛ t'i la i k'i labɛn i ka sigi n'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiya i k'a dɔn a mago bɛ se ka s'i ma jamana kanabɔni ani jamana dɛmɛni wajibate k'a dɔn bɛɛ ka sigi n'o ye n'o y'i bɔ yen wajibate ordonnance numéro 2023 015 PT ERM mars kalo tile 21 san 2023 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiya ani lakanako yɛrɛ hakilinaw kan sarakisɛ min taara n'o ye loi numéro 2016 038 juillet kalo tile 7 san 2016 min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin
Service national de jeunes mawo manikla kanana yani ka awaforoba bara damene wajabati ka don aywa minye sorasiya baraw ye ani lakana baraw o de service national de jeunes fongo fanyo ke jamana ingono kabini wati ja foka na abla bila ika siginaye ka fo jamana mugo se ka sima sorasiya kadra kono minye jamana lakana ni kadra kono wajabati bele jile ka siginoye ika do ofana sebena ningo bla o ki boy wajabati ika do ma minnu be n'u de la ka sorasiya kɛ san 5 i ka do bi lafiya bɔdala walima wajabati ka do minnu de la ka ɲɔana baara kolo gɛlɛnkɛ u ka sigi n'a ye jamana bɛ se ka wele bila u ma ayiwa dongo don n'u ja sabula an bɛ donni minɛ ko bi mali den cɛman ni musoman an kelen o kelen y'an dama ta sɔrɔdasi de ye wajabati fɛn o fɛn n'o kɔni bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ni na anw tɛ kelen ye an minnu bɛ n'anw sen man ɲi anw da la wala an minnu sen man ɲi anw da la jɔyɔrɔ fana b'aw la dɛ hali ni maa min tɛ se ka boli i ni ta kɛ kuma ye boli ko kuma ma f'i ye minnu sen man ɲi anw da la bɛɛ b'a la anw ni bɛɛ ye surasiye bi bɛɛ ye surasiye bi bɛɛ b'a la le président des présidents o fana t'a la i da sen bɛ jiri ma voilà anw n'an sigi so ka musow ɲɛnajɛ walima anw n'an da kɛ ayiwa kunnafoni di ye wajabati k'a dɔn kuma sɛbɛlama n'a tɛmɛ n'o fana ye ministre de la refondation de l'État min chargé des relations avec les institutions conseil des ministres la o fana y'a ka projet hakilina bɔ k'a bin wajabati o de wuli ka jɔ ni jateminɛ min kan ka kɛ i k'a dɔn waridunko kɛlɛli nganamu ni sɔnnikɛlaw wajabati i k'a dɔn dɔ kan ka fara a bolofara de kan ka girinya i k'a dɔn ɲinan zan fo san 2027 jɔrɔ fɛn o fɛn kelen bɛ sɔmin kelen don maa o maa la wajabati k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen misikara jarati jamana ka nafolo a b'i kɔnɔ i kana se ka wajabati wele bilatɔ d'i ma ni nin bɛɛ lajɛlen kɛra wajabati ko maa fara ɲɔgɔn kan de bɛna kɛ sa fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana lakanani ani sɔnnikɛlaw olu kɛlɛli jamana marako ɲuman jamanadenw yɛrɛ ka lafiya nin bɛɛ lajɛlen talen don ba la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Kulikoro info karamɔgɔ dɛ bɛ tigɛ don sɛbɛnnikɛla o de tɔgɔ ko Dili Kane ko a ko min ye alamisa tɛmɛnen n'a kunɲɔgɔn ye bi ye karamɔgɔ dɛ b'a tugura Bamaciw ye tɔɔrɔ jugu min ta ni k'an ka baton Tɔnbɔkutu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a na gɛlɛyaw bolo sabu n'i y'a lajɛ karamɔgɔ dɛ b'a tugura min ye dugudenw ye ka b'u ka taama la min ye ji sanfɛla la ka t'o kɛ sa ye walima bana karamɔgɔ dɛ b'a tugura b'a ye k'a fɔ o ye dangana jugu belebeleba ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu y'a baaraw kɛ cɛ tɛ muso tɛ min ye sema maaw ka olu do sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugudenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura u ye banbanciya ta ni ka bato in sɛgɛrɛ dugu min na n'o ye Guruma Arawurusu marabolo kɔnɔna ye dugu min na n'u k'o ma ko Banba sɛbɛnnikɛla ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni Ala y'olu porokoto ka bɔ baton ko in na karamɔgɔ dɔ b'a tugura olu dɔw yɛrɛ de kɔni kumana min b'u kun n'u kan cɛ ni k'o fɔ jamanadenw ye u y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye an ka finitigilakaw ye ko tiɲɛ yɛrɛ la armée monte en puissance ko nkalon t'a la dɛ ko wulibali don sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu tun bɛ baton kɔnɔ olu ko n y'a ye siɲɛ kelen karamɔgɔ daba tun ka fisa n y'a ye siɲɛ 1000 a ko fɛn minnu kɛra olu yɛrɛ ɲɛna k'o bɛ somɔgɔ sama bɔ a ko min ye Bamaciw ka dangana jugu ye n'an ka sɔrɔsiw kun tɛ karamɔgɔ daba tun min ye cɛ 30 bɔɲɔgɔnko ye olu mun kun kɛn bɛ ka baton dɔdɔlima olu kun tɛ ko sisan b'a sɔrɔ ko maa kelen ma bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamaciw y'u ka bɔnjugu n'o ye obi mun fili ka taa min ye baton ye ka tasuma don a la a ko min ye baton bolila ye karamɔgɔ de b'a tun b'a ye k'a fɔ ko fɛnɛ mɔgɔ hakili juru caaninen ye min ye baton ye ka bɔ ji cɛmancɛ la sabu baton belebeleba olu bɛ boli yɔrɔ min ka dun kosɛbɛ ni ka taa n'a ye badawolo la ko n'o fɛnɛ kun tɛ ko min bɛ fɔ bi ko kun tɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye baton ye ni tasuma y'a minɛ karamɔgɔ de b'a tun a kɛra fiɲɛtɔ bere ye yan ka di ni yen ye kulekan tigɛma don la min y'an ka finitigilakaw ye karamɔgɔ de b'a tun i b'a ye k'a fɔ u ye cɛya baara de kɛ nin ye sabu min ye Bamaciw ye u ye mugu wuluw la min ye gɛri yɛrɛ kɛnɛ kan da yɛrɛ k'o de kɛra Banba jida la ye sɛbɛnnikɛla ko min ye finitigilakaw ye u kɛn bɛ ka tasuma don u la Bamaciw y'u yɛrɛ ɲini hali ni saya bɔra ko la sabu min ye civil maa 49 tora la finitigilaka maa 15 tora la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ banabaatɔ talen k'a da geren kan a ko min ye Banba infirmiers ye karamɔgɔ de b'a tugura ko Mali a b'a ka jamana fɛ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye k'u ye wulikajɔ min ta ka banabaatɔw sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tugura k'o fɛnɛ baara ɲana a ko min ye renfort nalen ni kana banabaatɔw ni su ta karamɔgɔ de b'a tugura b'a ye k'a fɔ olu fɛnɛ ye cɛkisɛya mun yira u ye min ye surasiw ɲɛ kan ko Mali surasiga tɛ sira abada sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bamaciw ye karamɔgɔ de b'a tugura an ka jɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma sabu kɛlɛ min wulilen filɛ ka
ɲɛsin jamana ma maa minnu tun bɛ baton kɔnɔ u ko k'olu bɛ min fɔ jamanadenw ye ko Mali kan ka da ka kɛlɛkɛcɛw la sabu k'u ye min kɛ banba n'u kun tɛ o tuma min ye baton Tombouctou jama o jama kun b'a kɔnɔ n'o ye maa 400 ka taa bila maa 500 la ko sisan b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ lahara. Allahu akbar. Nka u ka farinya u ka cɛkisɛya u ka kɛlɛ ɲɛdɔn u ka professionnalisme karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la ko de ye nin kunnaja lase Mali ma bi. I y'a ye sa. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kulukoro info kɔnɔ a ka bi bɔli don. Wajibate. Naamu. Dugu mana jɛ su b'a la a sukuli bi buru. O ye tiɲɛ ye. Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le devoir. O don. Burahima Gindo nin y'a ka fasiri ye. Jamanakɛ ko di. Marakala so tɛ fila ye. Wajibate nin banbanja wale minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn na. Wajibate hakaja maa bi da la k'a fɔ fadenjuguya b'a senkɔrɔ jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko sema minnu Mali tilali ani Mali burujali ka d'u ye Wajibate a bɛrɛ taa bɛnkan sɛbɛnna u ko min ma accord d'Alger Wajibate fɛn o fɛn n'u y'u sɔrɔ sa fɛn o fɛn mana da u kan Wajibate u yɛrɛ ka ko laɲininen don sabula olu yɛrɛ da de y'a fɔ an ye nin kɛ Wajibate k'a dɔn a ko dɔnna laban min n'o kɛr'u fɛ n'o kɔni goyara Wajibate n'u ko su caman dalen bɛ n'o ye sema n'a jɛɲanjugu ye o kɛra bɛɛ Wajibate Burem i k'a dɔn k'u y'o fana lajɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali sɔrɔsiw y'u si de ban nin bɛɛ lajɛlen la i y'a dɔn u bɛɛ kulu la u ko min ma CSP PSD Wajibate nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye hakilina ye hakilina min n'o talen bɛ jɛrɛjɛkulujugu fɛ Wajibate k'a dɔn sema n'a jɛɲanjugu a bɛrɛ ta diɲɛ seleke naani jamanaw kun kumana Mali ani fadenjugu ni ɲɔgɔn cɛ den diɲɛnenw Wajibate k'a dɔn ayiwa min ye mankamisɛnnin ni marifata ye o ka dabila Wajibate n'o fɔra o de ye labɛn ye labɛn min fɔra i k'a dɔn accord d'Alger kɔnɔ Mali y'a se kɛ sabula u ye kangarida kɛ bila ko tɛ Mali y'a se kɛ Wajibate k'a dɔn u ye diɲɛ seleke naani jamanabaw u y'u hakili jigin nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Wajibate kɔrɔfɔ yɛrɛ min bɔra sema mɔɔw da ni tile fila o b'a jira k'a fɔ u bi janfa in camancɛ la Wajibate sabula olu jamana tilali jamana burujali i k'a dɔn jamana kana suma abada san 2012 ni hakili b'a la jamana ye walankata min kɛ o de ɲɛnafin b'u la o ko kelen de kɛlen b'o de nɔfɛ Wajibate ni maa dun ɲɛbilen k'a fɔ k'u b'u ka bere minɛ i k'a dɔn u na to a la jamana tilali kɔni kuma tɛ san 2012 gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ sema nɔdon o de taara wolongi ɲininka banbanja wale cɛjugu la ka Mali yɛrɛ buruja ka adamaden ni to a la Wajibate diyagoya kɛlɛ aw ta tɛ se a ta taa ni sɔrɔsiw cɛ fo duguladenw Bɛr Gawo Burem Wajibate kɛwale minnu kɛra i k'a dɔn sema fɛ olu de don sabula u yɛrɛ da de y'a fɔ Wajibate kɛlɛ kɛlɛ ani kɛlɛ kunjɛlen u ko k'olu ye se b'a sɔrɔ k'u ye Mali ka avion dɔ bɔ k'o bin u ye mugu ci dɔ la u ye sɔrɔsiw caman fa u taara kanw minɛ Wajibate k'a dɔn maa minnu bɛ dugu kɔnɔ olu ye min lakala ani ɲɛ bɛ min na o dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko hali i bɔra ka Batuko kuma min fɔ Batu Tumutu gɛlɛya min y'a sɔrɔ Wajibate maa si t'a bɔ sema kunna sabula jɛrɛjɛkulu min n'o ye groupe soutien à l'islam musulman Jésus Wajibate k'a dɔn olu kɔ bɛ dɛnɛn na a ko n'i ye bamanje jɛrɛjɛkulu ninnu fɛn fɔ bɛ Mali kɔnɔ bi n'u bɛra ka tiɲɛni kɛ walima ka faali kɛ Wajibate a bɛɛ lajɛlen ninjuru bɛɛ ɲini ka kidalikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko ni o den ma walanga ni wulikajɔ ma ta k'o den sɛgɛrɛ Wajibate a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Mali tɛna lafiya fo nin zema ko in a ɲɛ de ka ɲini ka s'a dan na Wajibate u yɛrɛ marifa t'u yɛrɛ la o sabula min ye Bɛr ye Wajibate armée ka kan min bɛ yen Wajibate u nana wulikajɔ de boloda tile fila na janfanba i k'a dɔn k'u n'o kɛ o y'a sɔrɔ Buramu ta u y'o nɛnɛ o ma jaw la Wajibate sema n'a jɛɲanjugu i k'a dɔn a ka ca mobili 300 ye Wajibate k'a dɔn yan ka di yen ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa kunun ko walima kunna sini Wajibate ninnu de filɛ k'u fɔ u yɛrɛ la ɲaamɛ nɔnɔ minen kɔfɛ sa k'u b'u u kun da ni ka taa ayiwa masiba ta ka an sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko mugu wulila sisi wulila sigi nana sisi kɔtigɛlen Wajibate i k'a dɔn cɛ 10 min ye armée ye Wajibate i k'a dɔn buruna maa 46 o su dana kɛnɛ kan i k'a dɔn sema n'a ka jamandu la min kɔni ju yɛrɛ ma se ka ye min kunkolo gansan walima bolokuru jala bɛ yen o se ka dan ka ban sɛbɛnnikɛla ko tasuma min jɛni k'o mugumugu o se ka dan ka ban min dɔnni bɛɛ o de ye maa 46 ye bamanju la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bolo mina
bolifɛ marifa wajaba tɛ k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen daji sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni ye n ka mobili yɛrɛ bila k'u cun ni k'u digi sen la wajaba to u bɛ boli ka don walisow kɔnɔ u bɛ t'u kalifa musow ma sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko daminɛ nin ye sa diɲɛmaa n'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn Mali gouvernement tɛ min ɲɛ semaa ye olu de bɛ nin janfan jugu in kan k'a kɛ u bɛ mun nɔfɛ wajaba tɛ u jigi dalen don mun ni mun kan u bɛ mun de nɔfɛ wajaba tɛ k'a dɔn yalima u b'a dɔn k'u ɲɛma da joni ma sɛbɛnnikɛla ko Mali ye kangari da Conseil de sécurité des Nations Unies bila ko tɛ Mali ye kangari da ka Nations Unies mɔgɔw wele i k'a dɔn k'u kɛ sɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn o fɛn mana bɔ nin na sa wajaba tɛ i k'a dɔn u yɛrɛ ka ko laɲininen don an bɛ don minɛ ko bi sema kɔni y'a jira diɲɛmaa na wajaba tɛ i k'a dɔn u ka danna juguya n'u ka kɔnɔ juguya wajaba tɛ o de fɔra kabini bi tɛ yalima bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ min bɛ yen n'o ye ayiwa min ye Algérie accord d'Alger walima nafa yɛrɛ bɛ na bilen wa wajaba tɛ i k'a dɔn ko dɔ bɛ yen i k'a dɔn n'o kɛra o bɛ sɔn ka fisaya maa ma Mali kan ka wulikajɔ de boloda accord d'Alger fɛn fila wajaba tɛ jɛkulu bɛ yen k'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲininka i bɛ accord d'Alger la wa walima i t'a la ɔhɔ n b'a la o tuma na kɛrɛfɛ i bɛ accord d'Alger la walima i t'a la n t'a la i bɛ susu de k'i ka buguri dɔ kɛra sa walima Mali k'a fɔ accord d'Alger yɛrɛ banna a tɛ kɛ bilen wajaba tɛ o kuma an k'a kɛ ɲɛngɔn Sénégalijɛ an b'o de nɔfɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le devoir kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye wajaba tɛ n bala bɛ cogo di karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona la sirène maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Ade karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la min ye Musa Atayɛri ye an ka to sira tɔ gan a ko min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye e ko Musa Atayɛri tɛ gabakuru ye o ka samara kɔnɔ de ye n'i ye ko taabolo lajɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a ko kuma in a ma fɔ kunfɛ a ko Mali bɛ dabolo mun na bi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi Musa Atayɛri ministre don maliden minnu bɛ jamana kɔfɛ olu ka hakilinaw bɛ se ka sabati nka n'i y'a la yan'a bɛ k'o ye a tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka statut dɔw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye ntolanci yɔrɔ dilanni ye ka taa bila coup d'Afrique min kɛra Camerounikaw fɛ yen nafoloba de bɔra Mali ale ka wagantɛba la ni k'a bila ka di Musa Atayɛri ale ka bolo kan a ko Musa Atayɛri ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ nafolo in a donna a doncogo la wa a kun kan ka kɛ fɛn minnu ye a kɛra o ye wa a ko min ye ntolanci yɔrɔ dilanni ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ dibidibiba de bɛ o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko 26 mars ni ka min ye sigiyɔrɔw dilan kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka tila k'a kɛ stade moderne ye i b'a ye k'a fɔ Mali ye miliyari kasabi caman de bila ka bolo kan a ko min ye coupe d'Afrique tɛmɛnen ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ an kan ntolancilaw ma taa yɔrɔ janna nafolo min tun kan ka don fo ka taa bila finali kɔnɔna la o wari de taara ni k'o d'ale ma sɛbɛnnikɛla ko min ye bolokoli n'a ma bɔ bolokodenw ka mɔgɔ kan ka sigi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ wari taara k'a bɛ don fɛn mun na n'o ma bɔ mun na nafolo tɛ segin a nɔ na o de kumu kɔnɔna la min ye bureau du vérificateur général olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u y'a tigɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Musa Atayɛri k'a to ntolanci kunna karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ka DFM n'a ka régisseur u ye wele bila olu fana ma k'olu ɲininka olu ko k'olu tɛna to janfala la k'olu bɛ tiɲɛ fɔ olu ye sɛbɛnnikɛla gansan ye olu ye kɔlɔsilikɛla gansan ye maa min ye kotigi yɛrɛ n'o ye min fɔ ko se wɛrɛ t'ulu ye ka nafolo ta ka d'a ma sɛbɛnnikɛla ko olu y'u ta fɔ ka bɔ a la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ olu ye waatinin kɛ bɛrɛ la bolo tilala ka ta ka bolo kan nka min ye yanni olu bɛ hɔrɔnya tuma min na Musa Atayɛri ale welela k'a ɲininka monsieur le ministre nafolo tununkɛ mun filɛ nin ye i ka département kɔrɔlen na e de tun ye ɲɛmaa ye nafolo in a bɛ yɔrɔ jumɛn na a ko maa minnu minɛna a y'olu labila o tuma wari fɛn fɛn jalaki bɛ n b'a bɛɛ lajɛlen sara n'i y'a mɛn e b'a sara i nɔ bɛ ko dɔ la wa a bɛ dɔ kalama i ma fɛn mun dun i b'o sara mun na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a y'u labila n b'a sara Musa Atayɛri a y'o layidu ta o tuma min kɔni miliyari kasabi caman e ko a ma dɔ sara ka ban de min ye nafolo tɔ ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o sigilen bɛ k'a makɔnɔ sabu Musa Atayɛri a ye dibidibi fɛn fɛn kɛ Mali miliyari la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye o tuma ko don n'a nataw la k'a bɛna bɛɛ bila a nɔ na
n'a duma sara karamɔgɔ da batungora ko foyi t'a ɲɛ Bamako kasobonba a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Musa Atayɛrɛ a na kɛ n'a jigi sɛmɛlen bɛ sabu n'i ye kolonɛli 5 lajɛ karamɔgɔ da batungora k'a nimɔgɔmuso dɔ bɛ yen a na kɛ n'o furulen b'o ma sɛbɛnnikɛla ko Musa Atayɛrɛ ka bolo ta k'a da kan nin waati la karamɔgɔ da batungora ka sɔrɔ a ma gɔn ka bɔ gouvernement la ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye k'a jigi sɛmɛ yɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye Bamanci semaw ye u bɛ ka kɛlɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ Musa Atayɛrɛ ye sema maaw ka den ye min ye Musa ye a bara ta ko n'a dun b'a togo dɔn karamɔgɔ da batungora min kɔni dibidibi ni janfa a da b'o caman la sema maaw ka kɛlɛbolo wulili k'a ɲɛsin Mali ma e ko Musa ma se gɔnni ye sa ka bɔ Mali gouvernement la de kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate k'a dɔn kunnafoni kelen n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Wajibate i k'a dɔn ŋanamu ni suyani jalaki yɛrɛ min binnen don minisiri in ga dɛ Wajibate a wari dagosi de ka bon fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛlaw ko sɔmin kelen don k'a fɔ wari min dununa Musa Atayɛrɛ ka waati la miliyari 13 bonyango Wajibate ani minnu bolo bi cala ɲɔgɔn fɛ i da sera a ma min y'a ka DFM ye ani régisseur a jɔr'u la u yɛrɛ k'u minɛna k'u don kaso la nka joona bɛnkan nana don awa Musa Atayɛrɛ ni awa kiiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula juru fonina ka bɔ awa DFM ani régisseur kan na sɛbɛnnikɛla ko Wajibate jamana in dun sariya bolo ye kolo kelen de a fɔra cɛ wo cɛ muso o muso sɔrɔla jamana nafolo dun na Wajibate k'a dɔn i ni kaso dakɛɲɛnen de ka kan wari sarali t'i ka kasola don bali sɛbɛnnikɛla ko Musa Atayɛrɛ k'a dɔn tuma min n'a wulila kiiritigɛla fɔ k'a ɲininka a yɛrɛ jɔra a la sabula a jɔra a la kun min na n yɛrɛ bɛ wari in sara Wajibate i k'a dɔn wari a 100 i k'a dɔn 70 e ko a m'o sara ka ban wa sɛbɛnnikɛla ko a ye duwakun 2 de di min ye wari tɔ sarali sɛbɛnnikɛla ko yalima nin ko in na datugu abada ɲininkali tɔn bɛ bɛn a ko Musa Atayɛrɛ Wajibate i y'a dɔn ayiwa ale yɛrɛ ye rebelle kɔrɔ de koyi Wajibate rebelle kɔrɔ don sema o janjo kɛbaa kɔrɔ don a wulila jamana gouvernement de fɛ ka na kɛ faama ye Wajibate i k'a dɔn hali n'a sɔrɔla a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ Wajibate tɔw minɛna cogo min ani tɔw ɲangata min dar'u kan a n'o de ka kan o fana k'i bɔ yen sɛmɛyɔrɔ wɛrɛ b'a la Wajibate i k'a dɔn awa kolonɛli cɛ 5 i k'a dɔn kolonɛli 1 bɛ yen a y'o badenmuso fa kelen ba kelen a y'o de furu Wajibate yalima o de kɛlen bɛ k'a sutura wa ɲininkali tɔn bɛ bɛn a barata minisiri min bɛ kiiri kunna ale tɛ siran a kunkolo gananen don si t'a kunkolo la Mamadu Kasoge Wajibate Kasoge dun kun ye nin kuma in fɔ k'a jɛya Mali kura tɛ taa bilen Wajibate fo kɛnɛ de ka fura k'a jɛ sɛmɛyɔrɔ ko tɛ Wajibate k'a dɔn ni karisa bɛ bɔ ɲɔgɔn na o tɛ Wajibate n bɛ nin jɔyɔrɔ in na o tɛ ma o ma ni sɔmin gele do k'a fɔ i ye dɔ kunu Wajibate i ngɔnɔ den de bɛ bisi i b'a fɔ i y'a fɔ kan 2002 kan 2022 ni wariba kule in kɛra u jufa kɔnɔ u taara a kun ye Mali ka taa yɔrɔjan i k'a dɔn dolata in kɛnɛ kan u danna sira la o wari tɔ bɛ min Wajibate k'a dɔn SAT 26 mars miliyari joli Wajibate wari yɛrɛ min kɛra ka SAT 26 mars k'a labɛn ni k'a yɛlɛma ko kura ye o wari yɛrɛ bi ne ka caya ka tɛmɛ SAT 26 mars a jɔ wari yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen taara jɔ cɛ kelen na sabula a yɛrɛ ko k'a bɛ wari sara a taara jamana kɛsu kɔnɔ jamana ka foroba nafolo Wajibate yalima hinɛ jumɛn walima i k'a dɔn makari jumɛn bɛ ta k'o sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ɲininkali tɔn bɛ bolo walima malidenw i k'a dɔn wari dunko la mɔgɔw tɛna kɛ kelen ye bilen wa yalima i k'a dɔn dɔ ka fisa dɔ ye wa ɲininkali tɔn bɛɛ i k'a dɔn gabakuru kɔni ye nin ye sabula i mana sulen don ni gabakuru b'a kɔnɔ i b'a bɔ joona sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta gabakuru kwalen kɔni b'a ka awaran jɛrisi kɔnɔ Wajibate n'a ma fɛɛrɛ kɛ ka gabakuru in bɔ a bɛ sɔn ka awa kelebe bila a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ko Mamani Ture karamɔgɔ da batungura a ko min ye zone aéroportuaire ye tɛgɛ sisi bɔ bɔ karatɔ da min ye Kalabankoro ale sous préfet kɔrɔlen karamɔgɔ da batungura i b'a ye k'a fɔ ale bɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugukolo kuma ye a tɛ fɔ ka ban jamana in kɔnɔ n'i y'a lajɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita tile zone aéroportuaire ye karamɔgɔ da batungura min kuma bɛ senna kabini waati jan a barata kabini san 1995 min ye yɔrɔ kɔni cira ko maa sigiyɔrɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tun bɛ olu kɔni bolomasumana ni ka yɔrɔ wɛrɛ d'olu ma k'o kɛ u sigiyɔrɔ ye nka min ye ja gɛlɛya ye karamɔgɔ da batungura sous préfet ka taa bila min ye maire dɔw bɛ yen
olu kɔni y'a kɛ bafa ni kilicɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Kalabankoro ale sous-préfet kɔrɔlen lajɛ karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni welela min ye an ka kiiritigɛlaw fɛ karamɔgɔ Dabatungura ni k'a lamɛn a lamɛnlen min ye kiiritigɛlaw ka lamɛnli kɔni kunu ani bi u tɛ kelen ye n'u tilala lamɛnli la ni jalaki b'i nɔfɛ karamɔgɔ Dabatungura u bɛ se ka fɔ ten dɔrɔn i ka wuli an ka taa ni wuli an ka taa dɔwɛrɛ tɛ u b'u ɲɛsin ni Bamakɔ kasobonba sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura an bɛ don min na ko bi o de baaraw bolodalen bɛ min ye Kalabankoro sous-préfet karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni kɛn bɛ k'a sigiyɔrɔ kɛ kasobonba kɔnɔna ye k'a sababu kɛ mun ye k'a tɔgɔ yera ŋanamu la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye papier kuntanw ye k'o dilan ka di maaw ma jagɛlɛya karamɔgɔ Dabatungura ni ka yɔrɔ tigɛ ka di maaw ma min ye jamana ale ka bolomada yɔrɔ sabu n'i y'a lajɛ min ye minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'ale ka baara tun ye domaine ye karamɔgɔ Dabatungura n'o ye Jankɛ Jara ye Jankɛ Jara ale kɔni y'a yira k'a fɔ don dɔ tɛmɛnen la min ye Mali zone aéroportuaire ye a baara ta n'an dun m'an togo da an laban an bolo bɛ su an ɲɛ na sabu min ye Mali ka licence ye n'o dun minɛ n'an la karamɔgɔ Dabatungura ko an bɛ taa pankuru ta jamana wɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛnɛ mun bilalen bɛ pankuru ale bɛ se ka jigin yɔrɔ mun fɛ karamɔgɔ Dabatungura b'a ye k'a fɔ an bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen kɛ sigiyɔrɔ ye a ko a baara ta pankuru jigi kɛnɛ n'a taabolo n'a sariyaw don a ko min kɔni sariya kan sɔsɔ belebeleba ye o de bɛ Mali kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye Dara Keyita ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ɲininkara karamɔgɔ Dabatungura u mago bɛ jaabi jɛlen minnu na a ma se k'o bɔ a da kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura man ɲa min ko sa u y'a fɔsɔni k'a kɛ woropanya ye o kuma sigilen bɛ nimisa kɔnɔna la o kuma a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungura ale kelen tɛ min ye zone aéroportuaire ko in ye karamɔgɔ Dabatungura dibidibi barika ka bon kosɛbɛ ale ni maa minnu da bɛ file kelen na a ye yɔrɔ in a y'a feere cogo min na papier mun bɔra kɔnɔna la gouverneur ka taa bila préfet minnu y'a dɛmɛ nin baara in na karamɔgɔ Dabatungura a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de bɛna bɔ da kɔnɔ kelen kelen sabu n'i ye sɛbɛnfura lajɛ maa kelen ko tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don an ka César premier min ni ka fiɲɛ ni zama o bɛ bɛn ka sɔrɔ ka an dɛmɛtɔ ka taa Bama pétrole Bama na k'an ka mobili fa essence la